Kamasɔrɔ Burkina Faso ka lunatɛmɛ fanga ɲɛmaa Lieutenant Colonel Paul Henri Sandaogo Damiba, ale tun ye laseli dɔ kɛ karilon min kɔnɔ, a y'a fɔ ko lankanabaliya bɛ nɔgɔyara dɔɔni dɔɔni jamana camancɛ kɛɲɛkan fan fɛ ani kɔrɔn fan fɛ. Kasara dɔ le donna fasodenw fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel mara la. Kunu tɛnɛlon, finitigiw tun bɛ mobili caman de bilasirara minnu tun bɛ convoi kɔnɔ ka bɔ Jibo dugu kɔnɔ ka na Wagadugu. Nin bolimafɛn caman ninnu senni Buruzanga dafɛ dugu ra, mobiliba kelen min kɔnɔ dugutagalenw tun bɛ yen, olu yɛlɛla mugujugu pɛrɛnta dɔ kan. O kɛra sababu ye ka maa 35 bɔnɔ u ni na, maa 37 jogira. Laseli min bɔra Sahel ka maramɔgɔ ɲɛmaa fɛ, ale y'a yira ko nin kasaratɔ ninnu bɛɛ ye maa gwansanw le ye. Gofɛrɛnɛri ka laseli kɔnɔ, ale y'a yira ko finitigi minnu tun bɛ dugutagalen ninnu bilasirala, olu sera ka nin yɔrɔ nin lankanaya yaasa ɲɛfilɛli ɲɛnama ka se ka di maa jogilenw ma ani ka se ka olu ta ka taa ni o ye dɔgɔtɔrɔsow ra. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira na fana ko faso tilebin fan fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bondokui ani Warakɔyi dugudenninw na, n'olu bɛ Bokulimo na, ko jatigɛwalikɛlaw jigira o yɔrɔ nin na bi sɔgɔmada nin na. O ye taa don polisiw ani zandaramuw ka daga ra. Tiɲɛni baara ka bonyana, nka maa si ma bɔnɔ o ni na an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan. Nin tun ye Kadɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.